aw bi se ka family sɔrɔ a la a y'aw hakili to a la Dawuda Sangare l'indépendant ale kɔni y'a jira k'a fɔ parti yɛlɛma ale kɔni ko min ɲɛ awɔ i k'a dɔn EJ maa minnu bɛ yen n'olu sugandira awɔ i k'a dɔn Musa Mara ka mɔɔw y'a jira k'a fɔ k'olu ti jɛn n'a ye ani Ala sɔnn'a ma k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ko in da awɔ i k'a dɔn bɔgɔ jeninen kan o bɔlen kɔ yen min ɲɛ awɔ i k'a dɔn ministre des transports et des infrastructures Madina Sisoko a ka lahaliya min bɛ yen o fana bɛna ɲɛfɔ aw ye Nura FM awɔ i k'a dɔn kɛnɛ kan Zénith Bale ale kumanen b'o kan nɔgɔ min ye yɛrɛwolo debu sur le rempart yɛlɛma awɔ i k'a dɔn u ka bateau a ji bɛ ɲini ka suuru don wa nin waati laban ninnu kɔnɔna na bɔli dɔ kɛra an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye o fana kan a y'a partager o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Buguni min ye awɔ i k'a dɔn directeur min bɛ yen n'a bɛ awɔ eaux et forêts tɔgɔ la ale ka taabolo sika kɛn b'a la o fana o bɛna ɲɛfɔ aw ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mawuludu min ye délégation Lahawutani o kɔni wulila o sera awɔ i k'a dɔn Sirifukɛ fɛ Ɲɔrɔ o fana lahaliyaw bɛ cogo min awɔ i k'a dɔn kumakan min gɛn b'o kɔnɔ an bɛna ka n'o fana walawala yalisa aw bɛ se ka famille sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na o bɔlen kɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Iba Aidara Usumani Sherifu Madani Aidara o den don Iba awɔ i k'a dɔn a na kɛ a da fiɲɛ bɔcogo ma ɲi nin waati laban ninnu kɔnɔna na fasiriw kuma bɛ a kan kosɛbɛ k'a ye fɛn dɔ fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko diinɛ tigilamaw k'olu welelen don min ye awɔ i k'a dɔn Iba Aidara a ka o taabolo ninnu welelen don o kan o fana an bɛna ka na an da don o fana na ndogo tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye anw ka aviation n'u bɛ awɔ i k'a dɔn sɔrɔsiw ka aviation ko fɔ a bɛ bunteni na fan bɛɛ fɛ Mondoro a ye bunteni kɛ min bɛ Yadagali ani awɔ i k'a dɔn Jafar Diko Burkina tɔgɔ la olu ka maaw an y'u kɛ sɛtu sɛfini an bɛna dɔ fɔ o fana na ndogo bɔlen kɔ yen Choguel Kokala Mayiga a taara Kuluba ko a ni Asimi ye ɲɔgɔn ye o fana Choguel wulila an bɛna ɲɛfɔli kɛ limanaw ka famille sɔrɔ o fana na Mali ka plainte min bɛ yen n'a donnen don awɔ i k'a dɔn Nations Unies na hali bi mun dun bɛ k'a bloquer an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye o fana kan nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn boli biribiri i k'a dɔn k'a fɔ boli banna pewu min bɛ tali kɛ Dɛnkɔrɔ Daramani Dunbiya n'u ko a ma ko Dɛnkɔrɔ ko kunu ko tɛgɛ dara a fana kan an bɛna o fana walawala aw ye Nura FM awɔ i k'a dɔn an bɛ tile k'o de fɔ aw ye anw bɛ baara kɛ sira min kan awɔ i k'a dɔn Ala ɲɛ b'an na Ala b'a dɔn ma hali bi an mago bɛ aw la an mago bɛ aw ka duwawu la awɔ i k'a dɔn aw ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiri an mago b'o la hali bi aw ka danaya an mago b'o la Nura FM 94 tomi murumuru 5 Gawusu nɛgɛw b'e de bolo dɛ i tɛgɛ ŋɔnɔni den 10 a bɛɛ n'a place don bouton ninnu na dɔ digi joona yanni an ka don fasiriw kɔnɔ i ni cɛsiri min ye awɔ i k'a dɔn kunnafoni camanba den o bɛ an bolo kɔrɔ n dɔgɔ yanni an ka don a kɔnɔ an b'a fɔ Mohamed awɔ i k'a dɔn Sidibe ɲɛna Itali k'a ni baara ka b'o la ka foli ani tani k'a lase Dirisa ma n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Badiri ko fɔ tu es vieux maintenant vieux kɔni bonbonsi jɛma dɔ kɛra koyi n ka cɛ ni an fana ma kɛ vieux ten o fana gɛlɛya koyi dɔ kɛra dɛ Bila Kɔnatɛ dolo ye dɛ cɛw denmisɛnninw sisan an bɛ kɛnɛ de to yen sa ala kama ko yɛrɛ tɛ foro de ka bon n'o tɛ biri kuma mɛn na yɔrɔ dɛ awɔ siga t'a la foro in de ka bon dɛ bonbonsi a fina bɛ sɔrɔ a fina ka finfin k'a la charbon de bɛ susu wa ayi fina yɛrɛ ɲuman ɲuman bɛna mun f'i ɲɛna n ɲɛfari ma n ɲɛfari ma n ɲɛfari ma n'o tɛ n kuma ɲuman f'i ɲɛna a ɲɛfari ma a ɲuman n dɔgɔ Dirisa kuma Badiri awɔ i k'a dɔn l'international Dirisa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko ne ko k'a kuma société Madela kuma frère et fils k'a bɛɛ fo a n'a ka denbaya u ka foli awɔ i k'a dɔn ko sɛlɛ anw ka kumaso in kɔnɔna na n dɔgɔ k'a daminɛ kunu fitiri yalima kunu sufɛ don ka na se fan bɛ waati min na i ko sisan dan na réseau a sɛbɛkɔrɔ sumalen don a sumakun di dɔwɛrɛ ye min bɛ dugu la awɔ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko min kɛra o dɔnnen don sabu anw ye maa minnu ye anw kɔni ye supporters on sont civilisés n'o tɛ min kɛra kun a ma nɔgɔya dɛ n dɔgɔ e b'a dɔn mun kɛra n dɔgɔ ja Benzema man ɲi Benzema man ɲi mun ma ala Valverde man ɲi cɛ layi a ka cɛkɔrɔba ni yɛrɛ ma yɛrɛ sɔrɔ kunu ayisa nin bɛ bɔ la min a ka Lewandowski wa mun dɔsigi nin bɛ bɔ la min dɔwɛrɛ ka bɛ taa ancien combattant de b'aw fara a kɛra maaw ɲɛna o bɛɛ y'a ye a kɛra bɛɛ ɲɛna mun kɛra bɛɛ ye nin ye jalatigɛba ye fɛn mun kɛ subahanallahi bɛɛ ye nin ye ne b'a da dalankolon tɛ o ni Ala n'a kɛra cɛ alamu kabi Messi tile kabi Patrick Kluivert tile jalatigɛba ye mun kɛ fo bi Ala de b'i sara jalatigɛba e ka cɛ yɛrɛ concentré bɛ a fɛ ko n tɛ o fana ye gafe dɔ de ye information Real Madrid ayi
tabe ko kula singo bulao amaja akoni kun sone do ayre anya yira la ay jigi duguma folo il faut aller doucement abinye ngayna kunu me samedi don ajmendi minyi barwuli kawye sadmali yeneti okira kosobe ndok mana samiye kuna funi ambido akono telela Umar Ungoiba alekumambe minyi awaykado association des chitenguna du Mali association des telutigi du Mali anga fulibe awaykada mabe kuni chesiri Umar Ungoiba akumambe sebangono sebe minangwa mako soir de Bamako Umaru ye munfo ko minyi awaykado ataki awaykado ko dabora be talike bingani waliya awaykado ko koni o daboledu akera mondoro nga mondoro awaykado akele minyi aunga pangulu ye nobe avion fo ndo minye buntini ko ni an yo dabo minye yada gali aka keleke chefaru ta se jafar di ko no be burkina ka ko che de ko fo fana ka keleke chefaru anya bela jili ke c'est tout c'est fini ko ni jete mineke groupe zarmé minum be no e groupe zarmé terroriste wi way kadu hakilna no ngani yati dowre mondoro ka away kadu ashila tunu ka bampeu o de stratégie la wati be be wuli ka joke mondoro ka o mana unye munu ka ta yoro be bingani wali atakanye shuma be bingani wali atakanye shi away kadu an suma uko ni ataki min fleni na kera ni wati laban nungo nana awaykado akera so buye anga chedun awaykado ujo yoro sabu ni wati laban nungo nana chedun jole do wa minyi wulika joyo ubeko ke fambela jile ako jumadu so mada keneni fe mo bi balika bo mingala ma terrorisu defle ka hirike ka nyeshi ni ndugu imanna be mondoro kofo kuna foni disrafe terrorisu minum fleni awaykado yuka grupu uya clan fly follow ko jigina kata ma minum be no lube awaykado furula ni nyowo be katigani wati na sabu ibado samia nyina alhamdulillah nyo be katige fambe fe suma ko ni abisika fo tare ikaro ka fo yebingani wale atakanye shi oluma be kata muguti olula flana nyi isobo ni kana awaykado kanyere famfe ale fana be ka wuli ka joke anga soro sinu be ka mugu wuli awaykado olula mana sa mugu kungan ko ni na kesa ati dabla peu oluba susu ba susu minyi awaykado mondoro chemcheni minu be no ejenui awaykado luko ni wuli ka joke ka faranywanga dabo na manya be ni nchugoina soro su bujo joro an fana tina toti ngui nambisa sa yanyi kelende kuma mbibo ma minu be no lube so furu kuna ani awaykado furu kono ni terroristu tara bingani wala ta kanye shuma jenu boraka unyeshi awaykado furu kono ma katu usumuko katu lula kana kuma ko na kesa bundeni wo bundeni alaban na ke munye an ye pangulu menu sani wati laban nungo nana pangulu fla anya awaykado jiko lula awaykado kasoro ku kama unjoshi pangulu nunko lula wuli ndoko vugu min ye terroristu ye yu take awaykado yerenyini kuma pangulu awaykado sanve ubu laje ni mingwa bita ubu suzu dai ni mingwa bi dugo awaykado biti dugo yoromi ubu fambele jile ke c'est tout c'est fini o de stratigala minya awaykado terroriste nu awa pangulu ko ni kera so buye u se be koro nyonyo akala ba nyere ke c'est tout c'est fini akoni ku iba laje an famve minya awaykado masababe awaykado kieni ko ni doro dukun sabu makele o ye sorasi o jogira kele o ye civil bugutigi ni musumani do santambo nyogon balko ni o yo soro minya awaykado kamalin do fana be demsen doke samvla awaykado ale ko ni fana tura dafe sabu minyi kise awaykada na ke bal perdi ko ni osoro minya halibi ko funi jisra fe ajira ka fo jekulu mimbe na bi wele ko jesum awaykado ni nye uluka baradi awaykado jesum groupe de soutien à l'islam et aux musulmans anyama ya be mami mbolo o yejada galie ani groupe were be terroriste to la na bi wele ko groupe ansaru islam na nyama ya be awaykado burkina be ko mabulo no be zafar diko ko fo mondoro ale yere ko ni ya awaykado village minu ke meka bla berela kabri san 2019 wuli ka joni chesuru bo ke fambe fe kabingani waliata ni ka nyeshi awaykado ni nduguma patiri ke bako ako awaykado ataki minno kelen fleni mondoro marala anga chedon ye wuli ka joke ngana na be na mondoro yere dumuni ko gele obe kongo be demso na kongo be musula kaula kongo be makoro la fa kala je telela min yedde meka seka du awaykado ni nduguma na be mondoro ko fo ngaw na tabe bingani waliata kila mawuna na chugumi awaykado anyu beke se tout c'est fini e ko ma yere sira ka siginwa patiri fle Umar Ungoiba ka fasiri do minye awaykado soir de bonko o ka bido boli Boubacar Traoré bete ibunya bala madama ga nyama bonya asebe koro jaranye o soir de bamako ne be shele me bona aye munye mamu kuma ndo akono ode Yusufu Konati onateke akumara ako jereje kul mumbe nanga mako dana ambasago o ka eta manjor mumbe no de Yusufu Tuluba ibe
na ye k'a fɔ ko Dankɔrɔba a kumara dɛ a ye wele bila mun ye donso bɛɛ lajɛlen ma ko fara ka kɛ ɲɔgɔn kan mun ye jugu an bɛ se ka dankari u la cogo min na Patrick Baga fɔlɔ n'o bɛ Yusufu Konate ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye chef d'état major mun n'a bɛ Dananbasogo tɔgɔ la n'an k'a ma ko Yusufu Toloba i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye wele bila mun ye donso bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bajangara wele kun tun tɛ dɔwɛrɛ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ye an ka lakanabaaw n'a bɛ lɛfama o kofɔ donso bɛ se ka dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Patrick Baga fɔlɔ n'o bɛ Yusufu Konate ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko donso minnu n'u bɛ tumi yan ɲɛma ka tɛmɛ duwanzan fɛ a ka ja ka n'a bila koro la fo ka n'a bila mun ye Bajangara la bɛɛ lajɛlen bɔra mun ye Yusufu Toloba k'a ka welekan kɔni ka a jaabi Patrick Baga fɔlɔ mun ye Yusufu Toloba wele ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka sigi sen kan an bɛ don min na comme bi walasa mun ye anw ka force de défense dɛmɛ o bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ an duguladenw bɛ se ka dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Yusufu Toloba a y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na mun ye jadisiw ninnu n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ kɔni ko a ti kɛ jamana in camancɛ bolo fɛ nka mun ye an ka lakanabaaw ye k'u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri caman k'o bila sen kan an bɛ don min na comme bi ko sɛnɛ kɔni ko o kɛra a kɔni bɛ don min na siga t'a la ko ɲɔtigɛ baara ko o de bɛ sen na nka i bɛ na ye k'a fɔ ko hali u n'a ta bɛɛ ko mun ye jadisiw ninnu kɔni n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ ɲɛma u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o bila sen kan o baara mun fana n'o bɛ ka kɛ nin waati na ɲɛma na a bɛ ɲɔtigɛw ko fɔ o baaraw fana ko o bɛ se ka tiɲɛ cogo min na Yusufu Toloba a ye wele bila donsow ma a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ don min na comme bi ko dɛmɛ ko kan ka taa mun ye ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ ko Mali donsow a ka ja fo ka taa fara mun ye lakanabaaw kan ko an taala ni ɲɔgɔn ye ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na mun ye jugu u bɛ se ka bunte cogo min na ka bɔ mun ye Mali a camancɛ bolo o kɔnɔna o fɛ Patrick Baga fɔ la o de hukumu kɔnɔna la mun ye Yusufu Toloba a ko k'a bɛ wele bila mun ye jamana marabaaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ donsow u k'u faamu u ka sigi u ka marasiw k'o batiriw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye marasiw batiriw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca Ala fɛ mun ye hakilinataw ye kelen ye wa ko mun ye faamuw fana ko o bɛ na Yusufu Toloba a y'a yira k'a fɔ donso ninnu an bɛ don min na comme bi donso n'o o de bɛ jamana in camancɛ bolo fɛ a bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko jamana drapeau o de gulonnen b'u kana o mun ye jamana drapeau n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o gulonnen bɛ i kana i kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan jamana lakana o bɛ se ka na cogo min na jamana o kɔnɔna la mun ye sariya o ka bonya mun ye maa kana hakɛ kɔni k'o dan k'o sago Yusufu Toloba mun ye chef d'état major Dana Amasago o ta ale wa a ko y'a yira k'a fɔ ko donso kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye an ka lakanabaaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na dɛmɛ de n'o sɛbɛn donso ye ɲɛma ko an bɛ don min na comme bi ko donso bɛna bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa mun ye an ka lakanabaaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Patrick Baga fɔ la a ko nin kɔni a bɛ taabolo min na siga t'a la mun ye waati tɛmɛnenw na mun ye jadisiw ninnu n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye sɛnɛ yɛrɛ kɔni tɛ kɛ o kuma tɛ k'a fɔ ko sɛnɛ mana kɛ k'a fɔ ko ka ɲɔtigɛw k'o baara bolo da an bɛ don min na comme bi ɲɛma ko sɛnɛw kɛra wa mun ye ɲɔtigɛ baaraw ko olu de bɛ sen na dɔɔni o de hukumu kɔnɔna la mun ye Yusufu Toloba a ko a bɛ wele bila donso bɛɛ lajɛlen ma maa si kana faso in ka a janfa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko drapeau a b'i disi la a ye faso in a y'a kunna wolo maa si kana don janfa la ka ɲɛsin faso in ma wa u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ɲɛma mun les femmes n'o b'an ka lakanabaaw ko fɔ dɛmɛ bɛ se ka ta cogo min na ni k'u sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Source de Bamako ale kɔnɔ Yusufu Konate sɛbɛnnikɛla y'ale Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Jason Touré Jason ye an kanuba belebele a b'a lamɛn an ka foliba ye Jama Noir Fatimu Traoré k'an b'a fana fo ka waliɲuman dɔn Nura FM awa i k'a dɔn o kumasoba in kɔnɔna n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn 76 33 43 03 ni y'ale kɔngɔ ni Ala sɔnna ma awa i k'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Adama Fane Wolofukukaw bɛɛ ka foli bi yan Sikuba ale kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn den kɔrɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko info matin awa i k'a dɔn Sikuba a ye kumakan min di awa i k'a dɔn o ye kibaruya ye n'o bɛ wele ko kibaruya duman nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman Sogɛli Kokala Mayiga n dɔgɔ k'a ni Asimi ye ɲɔgɔn ye a kɛra yɔrɔ min o bɛ awa i k'a dɔn jamana soba den min bɛ n'an ko a ma ko Kuluba a bɛ Kuluba ko fɔ o kɔni o ye kibaruya duman ye kunnafoni duman a ko n'i ye jateminɛ kɛ anw ka premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga min ye awa i k'a dɔn Sunjata taamana a ko kumana juma don awa i k'a dɔn tɛmɛnen min ye awa wulada fɛ Sogɛli Kokala Mayiga maa min y'a bisimila o bɛ awa i k'a dɔn anw ka transition ɲɛmaaba ko fɔ n'o bɛ Asimi awa i k'a dɔn Goyita n'a b'o ko fɔ a ko Asimi Goyita a y'a bisimila nka min ye awa i k'a dɔn bisimilali in kɔnɔna na kunnafoni jɔnjɔn foyi tɛ yen min kɔni bɔra awa i k'a dɔn a sira fɛ nka kumakan min kɔni bɛ yen o de ye k'a fɔ Sogɛli bilama a bɛ kɛnkɛlɛ Sogɛli bilama a ka kɛnɛ o ye kɛnɛya da ye Sogɛli ka kɛnɛ ka tɛmɛ jɛtili kan an bɛ don minɛ i ko bi Sogɛli ka kɛnɛ ka tɛmɛ birisili kan an bɛ don minɛ i ko bi n dɔgɔ Arnold Schwarzenegger Sogɛli ka kɛnɛ ka tɛmɛ a kan bi
akakene ka wa jaki na ka jaki anturgota Idrissa Maïga o ye karate position dodi sugal abo ta joli la hawla aka ko se ko chudi ko wala ga wulla ka jo no ne kana yele ne mu sugi ye kano de fof vraiment ye karate kande sa to don a to lu don no siguba karate ke o yala ka ni ma fu siguba misira ka de min be min ma doni ke sinali fe aka dogo de ange amaja sinal me labo ko fe amaja ale sidi masi siguba ako premier ministre shogel ko kala Maïga dogo min nya awai kado anaunga tradition nyama ba ku ye nywanye ko akere yoro mi oye kuluba ya akere juma do kla fana to dunengo ako ni mafla min fleni ko ni awai kado miniti chama nge nywambulo be ka hakilna fali ako kuna funi disrafe ba jira ka fo min nya awai kado fengo ni te min bora ni ngoy ko nana ngasikate mina kabi doni mina awai kado shogel ko ni abanana ni ya shinya folo de awai kado akayela kuluba ani ashimi ukata nywanzoro jangote ka nywambaru ni ka kleka kuna funu awai kado ko ludi nywama akonga yani shogel awai kado kase kuluba ashimi ko ni tani kasigi chama ayo ke shogeli nofe yalsa ka seka awai kado no ya da ko chama ko ke shogeli akoni ya jatemine ke kalo fla bonyongo shogel ko ni awai kado ada bora fen jamana masoro do refe minya awai kado banadobe awai kado de shurula awai kado shogeli kan akoni ngoyi nye minya yalsa ka seka shogeli no robla madobe no be Ablaye Maïga ko fo ale de ko ni sugandira awai kado ni ka bla shogel nola ale ko ni taraka ka premier ministre par intérim mami yo ke obe ashimi goita ko fo akwa bi kle dama bo shogel kanu ba chama be olu ko ni be ka kuma fo fam befe shogel ka sigini ko kuma jango te minya M5 RFP amado be ka shogel awai kado aka sigini ko kuma ka se ka na banaw temene ngo ka boy obe ko shele ko kuma nun ko olu fo fam befe ko olu be ala tanu ka ala im barkada sabu minya awai kado aye fanga di mama mami be no be shogel ko fo shogel ka se ka kenya akwa bi doni me ko be shogel bora a docteur sula aba ka so ko awai kado shogel aka kene ako fem be mi me ka fo shogel kula aka hakli ko ni awai kado ayere fari sugura ko ni mbe ye kuma uni kalo ko nde shogel abe fasiri kala m plus 1 égale à 2 min ye toto tire nama tire toto la boxe min ye awai kado shogel abo lu kala fam bela jele fe ako shogel be miri min ye awai kado shogel abi boroke wa politique buna guyere ka ani nyere tabulu ani jamana nyere tabulu shogel ba tende nu ko ma ko analyse abo ke fam be fe ako kuma nambi doni me ko bi min ye awai kado shogel halishini jamana kungango ko shogel keleme ki shora la bi abala bi abala shini mami nga kuma kai ne oyi Abdelkader Maïga akera conférence de président awai kado keneka fasiri ke bako ako premier ministre awai kado ami doni me ko bi no funi minun dira abi na fo ati meublé ndo ko shogel ko abi na de mi premier ministre ala ke selon lui le premier ministre il reprendra bientôt le travail ayde sogol nana do be jamana bla nderge ayna do be akuti ande Allah engu sogol kumbe ha amne ndo ba ci meble sogol na todo ako sogol ku kala Maïga awai kado ko awa kumbe ka ashimi dronde akado kotoro akumbe ko de ka oke kono o ka fo dama sogol wuli ka tika ko ula ko sogol kumbe ko dronde kono koy o kuma na sogol abise ka barake wa minya awai kado akumbe mina abise ka sigo kan tugu akoni e jatemine ke sogol kabiri kalo kleta ani flano auto kolo en 2022 o de la sogol koni awai kado atununa akwa tununi ndi dore bana do wa tarayro mi o clinique do e mi mbe bamako anfa kera awai kado kalo utkalo kleta ani saba minya awai kado docteur sogol ko kala Maïga ba tara awai kado akaso abedo kun flabo ako sogol ko kala Maïga sambi woro ani nani minya awai kado a kera ministre chien chama wa ere kera candidat jamana nyama ya nofe en 2002 2013 2018 ako sogol awai kado juengalo kle wulomla en 2021 jamana nyama no ashimi o ya sugandi ka ke awai kado premier ministre jamana transition awai kado otokola o kuma bi doni me ko bi ko sogeli be formuna o e formu ko dai sogeli jole bi pa ayrema akele ba ko Messi na bitama fa bitama ba ko sinali bitama chugomi misra sinali abitama senungu ka la hawla senungu talon yere ti daduma senungu ay ndo ni ma frati jole abet senge katega abetegara fo kulo koro pop ha mami mbana batoti do wala duna buru ni mwenezi ni sheni ya fumia bala jibengo a she okay ani tongono ni jega nuru akmo dron de manger ka temi awana ni aye bi kwa nugule do suko jala o nugu dai abrosele no suka ka abrosele de nge la hula suka be yoro mina sisa bon
yawa parce que ni musugu bana nu na kunjara ni jogo na ni kenera dron awo ele ni ko wara beje ala ka nyaga dama donga te zara mi wala ala ka ni sabo be Maliker ale koni kuma be o Maliker koni ale be réfléchir de fa befe ako Choguel Maïga n'était même pas parti. Vous allez comprendre, après les gens parlent sans rien savoir. Moi, je vais dire que vous avez dit que vous avez ça. Indépendant informateur. Ou quoi faire du tout. On est arrivé. Indépendant nyama ne be mbolo do me boni ayi. Ah? Indépendant ngi. Ayi ne nyabe Choguel de nale na mbeka miride ye kuma min fode. Macha. Oh bismillah ngata. Bismillah indépendant kudi. Ala ka je kadama. Indépendant akumara munye dawra sangare flake akumara yama ni bolokuru me jubato ko la dai kana nyini ngale ke dentigi oye flaye munye parti mumbe nanga mako parti yelema nu ga nyama baye Yusufu Jawara parti yere ma chamanya la ko donde Musa Maradi ibena e ka foko munye jamana nyama no be shukulngal Asim Kuita abura ka munye mamunu orumina kalata bela dile labe anga jamana kono abura ka degera mun ka abolono ko ninka ablala degera mun akra sobe ka matan duru ko ulta o matan duru de bena jamana in kalata o kalata no kan ke anwa jamana kono maire kalata député kalata aka jafu ka tabla munye président kalata la nyama nunu de bena abela jilen ka anyana bo ngamunye parti yelamai yaira ka foko ni degera muni jamana fama flaka tani ko sigata la ko uluta la bi nyama ko uluta alasini wa ku bena feran dabali fena ko sigi senga nyama ka tuta da munye kiri bunakun o kene kam dawra sangare yaira ka foko munye parti yelama na ko fura ate Musa Mara ata ale ko fowa gasigata la o ka nyama de ye munye docteur Yusufu Jawara docteur Yusufu Jawara ibena e ka foko munye moti ko fe akoni ye communiquer ko boka bi communiquer muna ya boka bi octobre ko kleta anen nani communiquer mun konna la ayira ka foko jamana fama ay degara muta degara munna be talike eji ma ku sigli senga mata ni nduru bol ngoni shinu umunna nyama ko lu fela ko te bi ko lu fela ko te shini dabra sangade ayira ka foko munye anga jamana fama na be kulnal Asim Kuita ko fo akoni degara do tamun kara octobre ko kleta ane fla degara munna be talike mata ane duru mata ane duru olle taraka foko be na jamana kalata ko bela jelen ko onyana bo o mata ane duru la ibena ka foko munye jamana fama aleka masaba oba ala o jamana ko foka boy muye premier ministre aleka makele oba ala munya anga wasablo mumbe binanga mako CNT bena ka foko luka mafla oba ala muye au conseil de collectivité luka makele oba ala ani kata fra munye conseil économique social et culturel nyama bena ka foko luka makele fena ko oba ala o temenu ko foka boy muye parti politique luka manani oba akona la zone civil ma luka masaba oba akona la ni ko ni fra nyonga abena ira so muye mata ani nduru la o ko mun kono la muye parti mumbe nanga mako parti yelama no be Musa Mara no baka parti kofo ne ma ko nyaira ka fo ni ndigara mun na talen fla jamana fama fata sigata la ko maje chama ko oba akona la kibina ka fo ko anga jamana asaria mun be no be nyashi kalatama fo ka tabla munye parti politique ira ka sharti ne ma ko soli chama ko okera o yoro la munye parti yelama ko nyaira ka fo me domna kombi na manye ka fo ko munye jamana ko ko abejo jamana ko akajo munye saria okonna ula munye parti yelama yaira ka fo yani degere ko ni ko bolono o kabla ala liye bataki do ci mu septembre ko le dour samba fla ane samgo ane fla bataki munu ultra di ministre mun no be administration territoriale na bataki mun ko la yaira ka fo ko mu mata ane duri ko ali bi ko siga fo ko o kaka aka mata ni duri ko buna sigi to muna ko siga fo ko o kaka aka mu parti yelama u ka la ni kunto dore ko ka fo ko wala sa ko ni mata ni duri bolono ngoni shilen fla mamuna yani degere ka ka siye siga fo ko o kake ne siga fo ko kera aka chala fo ko o laba ko o ye damu yin wasiri ko nga fola no be dawda sangare ko fo ayira ka fo ko mu parti yelama u ko ngo ko am domna kom bi nyama eje muna sigilen fla senga o le fela ko te bi wa o le fela ko te shini o siratika la ko be na wuli ka joni tesiru ko bla senga nyama ko una utada kiri buna kun kenaga kiri sira o sira be no be sika tema o fe wala sa munya anwa demokrasi no be beje fanga o ko fo nyama ko o be sika laba to to muna aka ja fo ka ta fara munya kalata munu no o le be ka na anga jamana kono la bala u kana bo akalata shila
la ku bena fɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kiri mɔɔ k'olu magɛ walasa mun ye labɛnniw bɛ sabati cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Dawuda Sangare Marimakɛ ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ bonya diyara n ye hali bi an bɛ taa ni fasiri ye min ye away ka dɔ lɔbu n b'ale ta n ye lɔbu ta ɲininkali to min away ka dɔ sigilen don mais me sanogo ale de kuma bɛ a ko away ka dɔ min ye awa faransi a ka dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ ka taga ɲɛsin away ka dɔ terroriste ma an ye plainte min don away ka dɔ Nations Unies fɛ jɔnni bɛ min bɛ ka away ka dɔ an ka papier a bloqué don mun na a ye to min a y'o sigi a ko n'i ye jateminɛ kɛ août kalo tile 15 san 2022 Mali gouvernement ka tɛmɛ ni sira ye sira min bɛ away ka dɔ anw ka ministre min bɛ n'a bɛ anw ka yɔrɔ ni jamana yɔrɔ kofɔli sira fɛ away ka dɔ o kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na ala away ka dɔ a y'a ɲini conseil de sécurité de l'ONU o maaw fɛ u ka wulikajɔ kɛ télé la min ye away ka dɔ jugujuguya min bɛ ni faransi bɛ k'a ta ka ɲɛsin anw ma ka away ka dɔ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o don galama na ka tila ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin away ka dɔ jihadistes ma yalima away ka dɔ ka espionnage k'o ta k'a kɛ anw ka jamana kɔnɔ ko k'a lajɛ ka faransi lasigi k'a ɲininka a dun ka nin jugujuguya n'a ka nin kaana gɛlɛn a bɛ ka nin kɛ mun na nin kɛra kalo 2 o kɔfɛ Mali ka plainte away ka dɔ an ma jaabi sɔrɔ a la mun dun kelen bɛ ka away ka dɔ nin ko in bloqué faransi bɛ ka siran mun ɲɛ ONU Union africaine CEDEAO yalima away ka dɔ olu kɛra away ka dɔ complice de ye ka ɲɛsin away ka dɔ faransi marabaaw ma bi wa maa caman de bɛ yen minnu kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye away ka dɔ gouvernement Mali tɔgɔ la ale kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ conseil de sécurité de l'ONU ka away ka dɔ olu wele away ka dɔ k'u k'a lajɛ ka faransi wele k'a ɲininka a dalakan na faransi bɛ jugujuguya min na anw ka jamana kɔnɔ an bɔra k'an da don minnu na ka faransi ɲininka a bɛ away ka dɔ taabolo ninnu na cogo di wa a bɛ k'a kɛ kun jumɛn na n'i y'a ye anw b'a fɔ an tɛna an dafa basijala na ten koyi a ɲiginji o bɛ anw da a ko de siratigɛ la faransi away ka dɔ a ka nin waleya jugu min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka Mali bali away ka dɔ a ka basigi a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin away ka dɔ anw ka ba Mali ba in ma wele bilala Nations Unies ma u ka faransi wele away ka dɔ a bɛ nin jugujuguya min na a kana ɲɛfɔli kɛ anw ye nɔgɔ de sira fɛ mais me sanogo ale y'a fasiri cogo min a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi conseil de sécurité min bɛ ni away ka dɔ an ye plainte don u fɛ u ka dugu si tɛ min sera ka wulikajɔ kɛ ka away ka dɔ kala d'u ɲin na ka bɛn ni anw ka nin waleya ye mun dun kɛlen na u bɛ nin waleya in kɛ a ko tiɲɛ ye min ye faransi min bɛ yen bi ni ɲɛmaya away ka dɔ n'o b'a bolo u bɛ ka fɛɛrɛ ani dabali sugu bɛɛ kɛ min bɛ se ka to Mali ka nin plainte a kana se ka sira sɔrɔ away ka dɔ cogo si la a ko kuma na Mali min yɛrɛ filɛ nin ye yalima Mali dun a tɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ nin ko in na mun dun kelen na a ko Nations Unies away ka dɔ a ka nin wulikajɔ n'a ka cɛsiri a bɛ mun ko fɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO ko fɔ ani Union africaine mun dun kelen na away ka dɔ tɛ ka Mali solona don ka Mali dɛmɛ ka Mali pɛnpɛn a ka nin waleya in ni away ka dɔ a bɛ ka nin min dabɔ a ko an bɛ don min na i ko bi ɲininkali kɔni de bɛ ka kɛ away ka dɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali plainte away ka dɔ ka ɲɛsin ONU ma yalima aw bɛ ka waleya min ta k'a ɲɛsin anw ka plainte ma nin cogo in na yalima a ka kan wa waati bɛɛ Nations Unies de b'a fɔ crime contre l'humanité crime contre tan o de ta sanga ni waati ka ɲɛsin away ka dɔ maaw ma nin dun kelen filɛ nin ni min filɛ nin min bɛ se ka kɛ crime contre l'humanité mun dun kelen na Nations Unies tɛ ka kala don a ɲin na ka bɛn ni nin ko ye Nations Unies yalima away ka dɔ se bɛ jamana minnu ye a b'olu dama de ka baara la wa min ye away ka dɔ se tɛ an minnu ye ka anw to yen wa ɲininkaliw to min caman de sigilen don a ko pourtant waati bɛɛ away ka dɔ Nations Unies ale de kɔni bɛ away ka dɔ jamanaw tɔgɔ la a bɛ ka kumaw ta k'u fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko a mana kɛ cogo o cogo fɛn min kɔni jɛlen don o de ye k'a fɔ Mali anw kɔni ye plainte don wa an mago bɛ away ka dɔ ka anw sinsin sabu ni na kɛ waati ye farafinna jamana bɛɛ u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min n'o tɛ n dɔgɔ ko nin ko in away ka dɔ a kuma ka ca dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni sababa bɛɛ mais me sanogo nin y'a ka fasiri ye u ka bidon bɔli ka bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko LOB n dɔgɔ i bonya b'a la Marimakɛ ɲɛma bonya a diyara n ye l'histoire de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye kosɛbɛ Bilika Mboli ɲɛma i danyɔrɔ o dɔnnen don Ali Bokar Haidara kosɛbɛ Serifukɛ k'an ka foli b'a ye ka Haidara k'a Haidara kosɛbɛ k'a bɛ k'i lamɛn an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka Haidara k'a Haidara kosɛbɛ Laya Jara Jarakɛ a kumara Adama Fane a ko je suis à l'aise kosɛbɛ awɔ n'a bɛ ka Nura FM lamɛn Wɔlɔfɔbugu a diyara n ye k'a fani n ka kelen b'i bolo ye de a bɛ min a bi yan a diyan a diyan a diyan n b'ale de kɔnɔ a ɲɛɲini a tɛna kɛ nin o tɛ a bɛ sɔrɔ nin ye o nin tɛ dɛ a filɛ nin ne y'o tɛ kɔni nin don o tuma an ka taa n'a ma kɛ nin ye kɔni i bɛ taa dugu ma ka taa ɲɛɲini
nindo angata nyama amita munye laya jara ke akumara so de bamako ale konala aya ira ka fo munye korvori ka ko sorosi binani ani wora munu omnale no ambuля ako mamunu mako ivare alibi to sirento anga sebokoroga ako jere jakulu dobe nanga mako association damuson kumala ni mako mako konazu uko ne meka wulika joko bla senga ni watina ya ira ka fo kubina ta sitting do koni koto obuluda munye malika la sigiso muno be abijan ko fe kubina ta sitting do koni ko obuluda bi tenendoi la ni te do re mu mercenary binani ani woroi nyama ko jabu ya ira la ku ukabla jagwere kosobe o kuma ute mo ko rodoni mo ko rodon baga ko fardu o tunu ulabla ya jimi re kasuma wanga ambassadeur wili kana Fatrike baga fola mume la jara ko fo akoko ni afari be mun keleme ka jiya ma ko ni ku tonshi ka wuli ka jobi aka ja fo kana bla farafina na ko jogo ala ma de no o de mercenaire ko kuma mun no be mali ne ko vari jamana ni ngonche ibena ka fo ko akuna fo ni ko ni ko asibe ko charila wuli ka jo chama fene ko okera wa muye boga bi fene chama nyema ko okera ibena ka fo ko wuli li chama ko okera aka ja ali diplomatie rafe ko muye sira chama ko otakamana ko ina ga onata bebe na ka fo ko dossier ko ablogo no fo oro kum kon la kibe na ka fo ko jere jakulu mumbe nanka mako konazu ale ko fari ko jere jakulu do ko ni nyama yaira ka fo ko bitira ndoen ko ni na ulubna wulika joni ko bla senga malika la sigiso munno obe munye ko fari ko fe sigata la kum na ta zole ko ni ka to o shebe ko dai angom mako siti tingi ku ko ni bena abulda la ni te dore mu mercenary binani an woray munu ma enfanya bolo ko abseka takabo u kan to muna atrike baka fola ako akla jigine bena ka fo ko bi jouer le clétan samba fla ane samugo ane fla ni surasi binani ane koronto ko ni ku ushelala an aéroport international murbo keitala way bena ka fo ko panguru fana ko ushelala unofe ne ma panguru munna afale tentente munye marama fera la marama fe munu be seka dugu ko ni ka awuli o kum kono la kibe na ka fo ko munye kuma chama ko ofora akola minishima oba fo bicha sini aba fo chu o jamanu ka fo ko bina son zini ne ma ale ba fo bicha sini ngele ka ale ba fo ko chu o kum kono la munye bolo amana funu abe da tigi koro alasan draman wotra na le ko fare masakay afana feran da bali bela jelenke na ka fo ko pression yi nyama ay mamuta ka anwa jamana marabaka ku usegre ga onata bebe na ka fo anwa jamana marabaka ma kala yara du unyina kanyashi alasan draman wotra aka pression nun ko ni ma fatri baka fulani jere jakulu mun fulani nanga ma ko kona ziu nyama ni akli bala ni jere jakulu wati temonu na olle wuli ka jonin ko bla senga or fari jamana la an artiste mu be no banga fitna yilim bam ko fo no de maram bay ne bala jelo kam mako maram ba duguli maram ba ma ale ko ngata concert do ka to obulda mu ko war ka fe ni jere jakulu de feran da bali bala jelenga concert ko ka abo adugo horo o jere jakulu kele nanga mako kona ziu ale kelema ka wuli ka jonin ko bla senga ka ira ka fo ko bitena ndoina ko ni mina ta setting bele ka to obulda manika la sigiste munno obe ko war ka fe la ni te dora ina fa nya fi to muna munye surasi binani ani wora ina be merci no ko fo nyama ko tega ko absika bo ko to muna oro ko ko na muye la ya jara ako ni ngali to mi ko abesi ko muye ko refo na mana ba ko yo ubena soma muye ni jara jakuli ku ka ni bara ko ni ka akewa ako ko sikata la ko muye abe bali mala ko sabu ka me domna kompi ko no me tabulo muna alasan draman wotra alera ko ni ayra ka fo ko dona natala ko sikata la ko abina fo ko bengan ko obuka soro ko la wati kele na ka fo ko ni jara jakuli ko na tawuli ta sitin ka to obulo da muye malika la sigisola nyama ko ni fenye fe muna ka ngaje na kosobe ko muye ko fa de maraba ko ubna so amawa ko ni ngali to mi ko abesigi patri ko ninga fola akona ayra ka fo ko wuli ka jo chama ko okera ko ali wati la ba intemenina ibena ka fo ko muye anwa ministre mu be no be reconciliation kuna no ko fora abe colonel Ismail wage aba ale ko fo ani kata fara muye secrétaire d'état no be modibo kona ko fo uye pamuru ta kata muye certificat fe no be bu haidara ni ya jite mena kala je ta ko hunte dore muye ali bi fo ka be obeseka na muye sorasi binani ani wore buye be faga ako ka anyedo fe munno oba akona la ako wuli ka jobe sina muye fanta nani bela dilefe wati kile na ka fo ko ni jere jakuli mena wuli ku be ta sitting ngoda ka to obolo da malika la sigide munno be korvar ka fe nyama ko ni fenye muye korvar marabagaw ba jete mena kosobe jete mena ka laje mena so ama wa ni ngal to mi ko asigleme no fon flani anya sama ka bo so de ba mako ale konna la sabani ngala to ko de la ya jara bal ma ga nyama ibunya obala ndo mi nya halibi amba fo awai kado ambali mawye
kono wari kaw ye an b'a jirula k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye k'u hakili to o la nin ye jamana ɲɛmaako ye u yɛrɛ damaw bɛ ka fɔ ka bɛn kɛ a la siraw bɛ ka ɲɛɲini min bɛ se k'a to basigi bi na min ye awa k'a dɔn anw yɛrɛ ka laɲini ko jugu o kana na kɛ sababu ye an ka jamana fila awa k'a dɔn an ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ka don awa k'a dɔn an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nin jɛkulu min filɛ nin ninnu b'u ka politiki ko kɛlɛ de la nin jɛkulu min filɛ nin ninnu t'a dɔn u bɛ min fɛ anw dun ye jamana min ye an ni Côte d'Ivoire an bɛ cogo min na an b'o dɔn o kumana min ye maliyɛnden minnu bɛ Côte d'Ivoire k'a ɲini u fɛ hali bi u k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka awa k'a dɔn basigi min ye awa k'a dɔn min bɛ se k'a to fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ ɲini walasa ko in bɛ basigi cogo n'o tɛ u kan'u ta ninnu fɛ ala k'a ni sababa bɛn ala ka hakili ɲuman d'an ma ivoiriyɛnden fɛrɛ fɛrɛ minnu bɛ situation in taabolo kalama an b'u fo kosɛbɛ u ni cɛw ka hakili sigi la hali bi ala k'a ni sababa bɛn n dɔgɔ min ye Alima So Nura FM ale kuma bɛ Nura FM awa k'a dɔn an b'o sanfɛ Nouvelle Horizon Alima So kuma bɛ a ko nin ye awa k'a dɔn dafiɲɛ bɔcogo dɔ ye dafiɲɛ bɔcogo min a cɛ ka jugu kosɛbɛ taabolo min a cɛ ka jugu kosɛbɛ min bɛ tali kɛ maa la maa min bɛ n'o bɛ Iba Aidara n'a b'o kofɔ n'ale Serifukɛ awa k'a dɔn Serifu Usumani Madani Aidara a den ye a ye ko dɔw kɛ awa k'a dɔn mawuludu tɛmɛnen n dɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko wele bilalen bɛ maa min ma o de ye Haut Conseil Islamique du Mali u welelen don nin kɛnɛ in kan min bɛ se k'a to hali bi awa k'a dɔn u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka awa k'a dɔn wajulu ninnu ka se k'u lakile min kan ka wajulu kɛ ani min man ka kɛ ka se ka awa k'a dɔn o lakodɔn a ko n'i y'a jateminɛ nin jɛ in n'o bɛ awa k'a dɔn Serifu Usumani Madani Aidara a den kofɔ a ka lahaliya ni a taabolo min filɛ nin k'a kan ka kɛ sababu ye maaw kan ka awa k'a dɔn hakilijagabɔ bɔ kɛ o sira fɛ sabu nin jɛ in waati tɛmɛnen na Iba Aidara k'a ko k'ale ye directeur général du paradis o bɛ Alijinɛ awa k'a dɔn directeur général o b'o kofɔ Iba Aidara awa k'a dɔn k'a filɛ nin ye tuguni communauté musulmane n'o bɛ diinɛ jɛkuluw kofɔ a yɛrɛ ka kumakan dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ lagosi kuma caman fɔ ka ɲɛsin awa k'a dɔn olu ma kuma in bɛ tali kɛ mun kan an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma bɛ a yɔrɔ a tɔgɔ bɛ awa k'a dɔn sura yɔrɔ dɔw la k'o ta ka bɔ yen ka awa k'a dɔn a yɛrɛ fa n'o bɛ Serifu Usumani Madani Aidara o tɔgɔ ta ka awa k'a dɔn o bila o yɔrɔ la fɛn do fɛn min ni awa k'a dɔn a ye maa caman kamana gan a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ conférence nationale des ulémas du Mali o min n'a kɛra awa k'a dɔn kalo tile 8 utukalo awa k'a dɔn san 2029 san 2022 ale kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na a ye wele bila awa k'a dɔn jamana ɲɛmaaw ma u k'a lajɛ Amadiya tɔ Mali awa k'a dɔn olu kan ka wulikajɔ kɛ o ɲɛmaa o denkɛ o filɛ ka lahaliya minnu kɛ a n'a filɛ ka waleya minnu kɛ u kan ka wulikajɔ kɛ o nɔfɛ teliya la sabu n'a fɛɛrɛ ma kɛ joona a laban a bɛ kɛ awa k'a dɔn min ka di min o k'o kɛ jamana in kɔnɔ a ko directeur général du paradis a y'a tɔgɔ kɛ o ye wa a b'i disi gosi n'o ye ka yaala n'o ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko a dun min bɛ don arijinɛ na ani min tɛ don arijinɛ na maa kelen min b'o dɔn o ye awa k'a dɔn Mangala ye a ko Mangala ale de bɛ se ka o dɔn a ko min ye awa k'a dɔn tariku dɔw yalima awa k'a dɔn sɛbɛnden dɔw yɛrɛ b'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu awa k'a dɔn a jirala k'olu ye arijinɛ kɔnɔdenw ye waati min na u taara awa k'a dɔn u taa yɔrɔ kɛra yɔrɔ min o ye jahanɛmɛ ye maa minnu ni maaw kun hakili la k'a fɔ k'u ni arijinɛ ka jan olu de laban awa k'a dɔn u donna arijinɛ kɔnɔ a ko nin ko ye kabako da ye dɛ a ko ka awa k'a dɔn an kuntigi Muhamadu k'a tɔgɔ sama ka bɔ yen min ye awa k'a dɔn ka Usumani Serifu Madani Aidara a tɔgɔ ta ka bila awa k'a dɔn yɔrɔ in na o ye fɛn ye fɛn min ni a ye maa caman kamana gan a ko ni awa k'a dɔn Aidara den min ye Iba Aidara ye n'a kanubaw kɔni y'a jira k'a fɔ a ye kan de fɔ min ye arabukan ye diinɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni ko awa k'a dɔn diinɛ matarafabaw k'u kan ka wulikajɔ ani cɛsiriw de kɛ k'u hakili to nin yɔrɔ in na awa k'a dɔn k'u janto nin yɔrɔ in na a ko an hakili b'a la nin jɛ in n'o bɛ Iba Aidara ko fɔ nin t'a ka waleya fɔlɔ ye wasolo awa k'a dɔn a ye kuma dɔ fɔ ye min kɔni kɛra gɛlɛyaba ye a laban Ansardine International olu de wulila k'a fɔ yafa deli nin ko in da fɛ a ko maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ Iba Aidara a ye nin waleya min kɛ ɲangini bere de kan ka ta a nɔfɛ ka awa k'a dɔn a jira la min ye awa k'a dɔn diɲɛ awa taabolo ka ca hakilisigi o de ka ɲi fɛn bɛɛ lajɛlen na a ko n'o tɛ an bɛ don min na i ko bi Iba Aidara ko a yɛrɛ kan ka awa k'a dɔn i cogo dɔn a yɛrɛ la sabu min y'a ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Usumani Serifu Madani Aidara ye i y'a bani o ma nin sira taama dɛ min ye awa k'a dɔn o y'a ka cɛkɔrɔba ye o ma don nin terrain sugu fɛ o ma taama nin terrain sugu kan awa k'a dɔn a filɛ ka nin waleya min kɛ o m'o kɛ o ma diinɛ yɛrɛ awa k'a dɔn a ma taa n'a ye nin sira fɛ fɛn min bɛ yen n'o ye bayako ye o ye ko wɛrɛ ye ko min ni awa k'a dɔn olu tɛna da don a la nka o kɔni ye fɛn ye ɲɔgɔn faamuya ma sɔrɔ min na nka ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa k'a dɔn Usumani Serifu Madani Aidara
fani a tile kelen da kelen ma wuli k'i jɔ ka away ka dɔn an kuntigi Muhamadu kisi nɛma b'a ye k'a tɔgɔ ta ka bɔ dɔ la ka away ka dɔn a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba k'o ta k'o tɔgɔ bila la Haidara m'o kɛ Iba Haidara mɔkɛ k'o ma don away ka dɔn o tɔgɔ ma don sira wɛrɛ fɛ Haidara y'a ka maaya kɛ fɛn bɛ don minɛ ko bi a ko ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires religieuses diinɛ ministre ani culture ko de kan ka wuli ka jɔ kɛ ka i cɛsiri nin ko dafɛ min bɛ se k'a to away ka dɔn wajulu a bɛ basigi anw ka jamana kɔnɔ min bɛ se k'a to wajulu ɲɔgɔn faamuya o bɛ se ka na a la cogo min a ko waati min na olu tun bɛ ka sɛbɛnni kɛ collectif des associations musulmans du Mali olu dɔw bɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ u ka nisɔngoya away ka dɔn k'o sɛbɛnden ta ni k'o ci u ma o sɛbɛnden away ka dɔn u y'o sɛbɛn o bɛ fasiri kɔnɔ yan o ye away ka dɔn diinɛ tɔn dɔw ye minnu kɔni ka wuli ka jɔ away ka dɔn ni o y'o daminɛ ka ban Iba Haidara ka nin waleya in ka ɲɛsin away ka dɔn min ye an kuntigi Muhamadu ma fasiri filɛ min ye maa min ka fasiri don o bɛ Ali Maso a b'o de kofɔ Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marimɛ ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye fasiri n dɔgɔ y'o de f'i ye nin varsiri sugu a sɛbɛn bɛ cogo min i b'a kalan ten a banna commentaire ba tɛ yen foyi wɛrɛ tɛ yen i ka baara de don fasiri kan ka kɛ cogo min n bɛ fɛ k'o misali de f'i ye an ka hakili to o yɔrɔ la sabu diinɛ ko ninnu n'i t'a maîtriser kosɛbɛ fasiri y'a bila yɔrɔ min i b'a fɔ ka dan ye o y'a bannen Ala ka ni sababa bɛn Nouvelle Horizon a b'a kɔnɔ min ye away ka dɔn a ka bidon bɔli tɛnɛndon kalo tile 17 san 2022 a b'a kɔnɔ a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ cogo min i y'a fɔ ten a fɔra ten a bɛ taa lajɛ Ala ka ni sababa bɛn diinɛ jamana in kuma man di Zeniti Bale bisimila ɲɛmaa ne b'ale sama ka gɛrɛna mun ye Abubakar Modibo Dabo a kumara a ko ministre mun n'ale bɛ transport et infrastructure kunna an ka jamana kɔnɔna la n'ale ko fɔra a bɛ madame Damele Madina Sisoko a ba ale ko fɔ ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko madame Damele Madina Sisoko k'o kumana ko a sigikun ne ye malidenw bɛ se ka lafiya wa walima Madina Sisoko a sigikun ne ye walasa ka gɛlɛya k'o lase malidenw ma wa ɲininkali to min ko a sigira o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko k'a bɛ dɔɔni min kama ni muso kofɔlen n'a bɛ madame Damele Madina Sisoko n'a b'ale ko fɔ k'a bɛ dɔɔni min kama a taara ka kɛ ministre ye maa caman y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko ministeriya jɔyɔrɔ ko a dira ni muso in ma siga t'a la ko a kɛra a cɛ kama wa k'i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye complaisance ye ko o de yera a la k'o de kɛra sababu ye k'a kɛ ministre ye ɲɛmaa ko an bɛ don min na ko bi e ko tiɲɛ ko a tɛna segin olu maa o ma wa o sabu kɛ nin a ka nin ministre so in n'o bɛ transport ani infrastructure ko fɔ ɲɛmaa bɛ don min na ko bi ko nin musolaka in ko a kɔ ko a bɛ dɛnɛ na dɛ ko a kɔ ko a sɛbɛkɔrɔ dalen don dɛnɛ na Fatirikɛ Baka fɔla n'o bɛ Bubakar Modibo Dabo a y'a jira k'a fɔ ko conseil des ministres laban mun o kɛra octobre kalo tile 12 tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye madame Damele Madina Sisoko ɲɛmaa ko kɔrɔfɔ bɔra da kɔnɔ kɔrɔfɔ min n'a bɛ maaninfin k'i kamana gan kosɛbɛ Fatirikɛ Baka fɔla a ko k'a bɛ dɔɔni min kama ni musolaka in ko a kɛra ministre ye ɲɛmaa maa caman kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko ko baara min n'a kalifalen don ala ma tan ɲɛmaa k'e ko a bɛna se wa o dɔɔni min kama ko a kɛra ministre ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye siraba dilanw n'o bɛ an ka goudron ko fɔ a ka diya nin ka taa bila mun ye fɛn caman na olu baaraw bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka kalifa ni muso kofɔlen ma a bɛ dɔɔni min kɛra a kɛra ministre ye maa minnu tun ye sira baaraw k'u daminɛ waati tɛmɛnenw na ɲɛmaa a yira k'a fɔ ko o baara ninnu kɔni ko a nana o tɔ ko o lase o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a ka ministre so ɲɛmaa u nana bi jan kɔnɔ jan mun n'an k'a ma ko affairisme n'o ko fɔra a bɛ yuruku népotisme favoritisme ka maaninfin k'u kusaya ɲɔgɔn ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye a ka nin ministre so in ko a taara bi o diya o kɔnɔna la o de kun kɔnɔ la ko mun ye conseil des ministres laban mun o kɛra octobre kalo tile 12 ko mun ye madame Damele Madina Sisoko ɲɛmaa ko siga t'a la ko tiɲɛ ko a bɔra a yɛrɛ da kɔnɔ o sabu kɛ mun ye jamana min yɔrɔ mun talen bɛ ka kalifa u ma k'u ka ye goudron ko ni ka a sigi sen kan n'o bɛ Kayi kofɔ Kulikoro Sikaso Moti ani ka taa bila mun ye Faba yɛrɛ la n'o bɛ Bamako kofɔ mun ye goudron ninnu ka baaraw kun kalikalen don cakɛda minnu ma ɲɛmaa a yira k'a fɔ ko majɛ caman ko o yera o yɔrɔ la mun ye madame Damele Madina Sisoko a yɛrɛ kɔni y'o kɔrɔfɔ k'o fɔ ministre lajɛ o kɛnɛ kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ k'i y'o sɛlɛ madame Damele Madina Sisoko a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in kun kalifalen don maa minnu ma ko siga t'a la ko baara in ko a bɛna minɛ o maaw la dɛ nka mun ye Fatirikɛ Ba n'o bɛ Bubakar Modibo Dabo a yɛrɛ k'a fɔ ko an kun bɛ fɛ ka kɔrɔfɔ min ko mɛn mun ye madame Damele Madina Sisoko da kɔnɔ ɲɛmaa o de tɛ dɔwɛrɛ ye siga t'a la mun ye baara in taara ka kalifa entreprise minnu ma a dogolen tɛ maa si la maa caman b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ a kun ka d'an ye mun ye madame Damele Madina Sisoko a ka fɔ k'a fɔ a ka bɔ k'a fɔ ko nin baara in taara ka kalifa nin entreprise ninnu ma u dɛsɛna bi u dɛsɛna sini wa siga t'a la an bɛ nin wele kiri bunakun kɛnɛ kan jamana ni hakɛ min ka kan k'u bɛ jamana ka hakɛ k'a sigi a ma nka a kun kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko mun ye madame Damele Madina Sisoko nin ministre som kalifalen fila ma nin n'a bɛ transport ni infrastructure ko fɔ ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ k'a ka defɛn mun bɛ yen n'o de a mɛn
Amé Touré Amé Touré ma chama ya ka fo ale maye est-ce que ta la ko dossier chairman be ko mu ye de fami no Amé Touré ko fo ma ko atoko ko abu ula akoko adugulente machila ajere urti ale ko ni chagada de chagada mi bina ka fo ko yira ma wora yan ko obu bulo parce que ta la mu ye chagada mu do nyama kibina ka fo ko bara fan ma ko be mi madena damele akali ministre so ifafla la oro kum kono la albi fasirga baya ira ka fo ako wati temono na kibina ka fo ko mu nye seniga jekulu ko nyama mu be no de isas na yogo ale bora ka ira ka fo ko mu nye anga jamana kono la musaka do ko o ko fora ata gidro ndo dafe ko mu ye isas na yogo ale ko seka sekalu ko ka ala kusobe ko sabga ka be ma kamana ko ka fo ko ni musaka ake ko kata mu nye ni gidro ndaina nyama mu nye isas na yogo ale bora ka ira seniga jekulu du o ko mu kono la kibina ka ku ye feranda dabal kon ke ma ko ale gulon ka bo ajoro la fasiri ko ni nga fola no be Boubacar Modibo Dabo akwa mo me do na kon bi nango malikura nyama atita maliden kura ko wanango malikura nyama atita yurugu kala ko nango malikura mamu ye bara munge nama nye nyama ni jelaki munga ka ko de kanga taka asigere akachala fe ko nantara osira fe malikura ko abesisi ona ta ko mi maram damale Madina Sissoko ministre mun no ka bara nyesno no anwa transforma fo ka ta flamu ya anwa sira baw nyana bol koma nyama ko mu nye ministre somu kume ka teme o kuma ka bara kelem ko ke e ko muso ko amana tunko bara kelem ko no ayi senda o senda na foni flani anya sama ka bo zeniti bale ale kono Boubacar Modibo Dabo ale sebaningala madu ma ga nyama ibunya o bala Boubacar Dabo amba fo ka wali nyumando minya awai kado ire be fu Boubacar Jibril awai kado abe awa America de aka fuli bi ambel ko jalo amba fo na fu yana anga ta sugula gawso ambe fasiri awai kado labanta ambi soro ka ta sugula wa fasiri to fana chama mbia ngambi limana hakila kunu ka jirula ka fo radio ye Nura FM ye an bela silike ka bo ko nyuma ni were dala 76 33 43 03 ya anga nege juru sirai minye indicateur de renouveau awai kado ale de kumambe indicateur minye bomana de awai kado journal ko jugu awai kado ale de kumambe akono ako fête d'hiver mi mbe ni awai kado akako kungembe walga taisa no bedde ngoro ko fo ikado ka fo ko teke dara aka ako awai Dramani ko ni sebelenti a dengoro de bian me bian ne bo de fi Dramani no dengoro de bian ako dengoro minye awai kado mado mi ni alla ko don ndo kosobe min be talike awai kado affaire ko sirafe ako kari do kalo kletan woro no octobre kalo en 2022 o ye dimanche 4h du matin wati dengoro awai kado yeteke daka njaw min be ses 4h awai kado o karafela min bo kofo ako awai kado min ye dengoro mba yere ka mobile kono no be Toyota V8 awai kado Diamando min bo kofo dengoro kalo saba awai kado o de blala bala kalo saba dengoro awai kado be ka munu mene o be ka neru o be ka nege minya awai kado mado be no go wolonia o kajugu ni commissaire betay no be commissaire ya nyambele ko fo yaya le wuli ka joke dengoro nofe ka ekubu constituer awai kado ka bara yere blasa minye dengoro so ka tege da aka ko mo soro do refe plenty cha mamba de be minu ngoni duna commissariat de police 16e arrondissement o nofe ako mami be no commissariat ya dambele ale yere awai kado unité dosgi no be awai kado groupe dokko fo ale yere kera o nyamaye mission indi dore ka fere ani dabali beke tega bisika da ninja nga jugo mi be dengoro mimbo ko fo dengoro aye yoro dosgi 120 awai kado yirma jo 120 la ka to da ko dengoro bugu ndo minya awai kado fembe de be o yoro ina dengoro bugu o be dengoro koloshi dengoro ka dunga bo anaka fe bela jele o bo jate mine ako kuma na saminya awai kado alba tala ya fana naka chedun ulubu tala ko nindo 4h du matin minya awai kado seska tere dengoro awai kado mobili jama ko akbo de kono katikati V6 couleur jama minya awai kado ani dok me nyonve no ye be ashi ndo kado ka foko teke daraka o yoro indila ako teke dale dengoro ka utarana ye minya dengoro bugula ka yala ka dengoro bugu be kono mina ka kenama mina ka be laga ka be laje ko mana sa minya awai kado ka soro ka bona yi hakilna jigina dengoro minya awai kado biye de bangi wari ka bo de bama yelma minya awai kado dengoro a wele la police u fe abishin chama ngofo ka kla ka bla ka takiri tigila mo fe ga una tabe pulgusu abtunu dengoro ba yere soro la hawla tikata la de aka fiefu no ya yere jabalai ako lubaru de be awai kado ani gardien nazara kay la mede son fief Djabala est protégé par des loubards et des gardiens armés de fusils à pompe.
Mun pompe? Fusil à pompe. Nazara kado ko ne o de fia on ti fait inventer ko yi. Min ba ko na mbo de fo. Ba ma elma tede. Fusil à pompe. Hein? Hebwe. La hawla. Dengoro. Ako kuma na sa o kuma na minya abanu uya don chinjoge choke dron uba kuna foni pulgusu dengoro awai kado abitunu ngani zei minya awai kado min kele fleni ala kateke dakanta mani nato ede nyamale yaya nato amaya nato ede fasirike bako nanzara kado ako nous y reviendrons plus en détail dans nos prochaines livraisons. Ako wati na tawla olubi segi ningoy ulube ningoy nyefo ka fese ka boli werawla ni ala ka jey o kuma kuna funi emi dron ne danye dengoro ma ko refie de dengoro o ko de mina fasiri o de sebe ala ka ni sababe fasiri fle indicateur de renouveau o way kado abuka bido boli kono di bunya bala bunya jara Mori mega nyama wati ngone asira ante feran dabali ko sigi senga munye ande melegala jokulu wallahi no be munye suku ko nako fo anti tayi maliker ko il était temps il y a des personnes qui se croient Dieu il doit être jugé aywa ko ni be yoro mina sa jamana ngon kono aywa amala ya bi position mina jamana malikura ko imbi tabulo minga sa aywa on zon vira ote gasu keta gason de fer ne ga o ba le de bulo na mugo banda radio enura fm 76 33 43 03 gausu naka TikTok maw anga fuli be aw bela jele sabu gausu away kado TikTok ba ale de bulo ale de ka lumière barakele be anga même se ka to nura fm se ka ta TikTok sanfé mana Facebook o be away kado association des célibataires du Mali ko bulo fara min be jala koroji anyama ba no ye jobere mam kamara be burama bulo anga na nyina association des chitens kuna du Mali telutigu Mali telutigu aw be ka fuli bia voilà Mohamed Sidibe kifo gausu ambla sugula soni kuna fodi tobi ami nyo asoro ya gausu kene dugu bala amba fu ka wali mando ngani chesiri ngani wuli ka jo o ajara nye kosobe fuli ani tonno be ka nye shama be fuli tonno la se kanu bani de me ba bema la me jere jekulo aw mana ke nyeroro ambe aw fu ka aw wali mando min nye kene dugu bala dambele ka fu kosobe ka adama keta ka fuli ke bashigina keta anga fuli ani tonno be ka nye shama ada keta aida magaji amba fu ka wali mando el hajjo awai kado sukuba samake ka fuli awai kado ko sarada o ke kuma suba ingonna ka fuli ani tonni ka la se min be talike awai kado an kanu ba bema banye kone ambi fu gausu na de anga fuli ani tonno be ka nyeshi ima Nura FM awai kado kuma suba ingonna na halibi ka fuli tonno la se dirisama ko ne ko awai kado akuma ka ni chesiri ibrahim tungara amba fu ka wali mando fu ya fu pari kolon sidibe bada kolon anga fuli bai Musa Sisoko ka ni chesiri bakar toro bete kuna funu chama mbade obe ambulo koro nga be min fo limanawi ka fomeli soro awai kado kuna fununa ode ka fo gafew mata ambla gafe kala na bo fo ambe gafe kala selon ambulo directif min be be talike kuna funi sirafe gafe be kala ni ode amba kala ni anga horonya ani andambe amba kala ni oyi minye dine koyi amba farati ala kosobe ode ato dine gafe fenfe mana bo ni anya ye ni anya kala ambe farati ala anda gafe konnai ka toyi minya awai kado anya gafe chaman taya minun be sankoro taluke chirufuga ali chirufuga ka moludu ni fa anya ka kera chuko amba don donc be kanudi be nga bara kechugo ani bara tabulo di donc vraiment ambe min fait be ka be bunya e ka bara konnala o de kain kosobe voilà ala kana ambla ka mashi doya ala kana ambla ka bla mashi jugala ante dine mashi ka keleke shi tabu tan tabulo e tan dambe min ye Usmani Sheru madani aidara abunya ba an yoro amudu diko nyoro buye ko ba fenfembe abbe bunya be an yoro ala kana anga doya ma ni anga lagushi ala kana su ala kana ni sababe famiyal ko nyuma kuma ina korobi nywana famiyal ko nyuma ko soro kuma ina ngoro ke pagala international ga fulin ton ne be kanya shama sanga ani wati aya radio inganu kosobe aya kanu nyaka aya kanu bunyaka na do ni filla ba kulo sama aba do ni blasira ambo sira de do ambo sira de tama ala kana ni sababe ami nyama ni wati na munye alima
Halima Damele Halima Damele an b'a fɛnɛ fo koɲumani k'a fɔ a ɲɛna ko a Damele Halima bɛ fo lasira ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye donnaye dugutigi denbugɔ ɲɛma o ne sigi tɛ bɛɛ a ti bɛn dɛ ye la rédaction ye lasira n tɔgɔ la ɲɛma o kumara u ko k'an ka taa Buguni n'an taara Buguni i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ozo feerew ka cakɛda mun o bɛ Buguni ɲɛma ko siga kelen n'u la ko la dɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye directeur régional kura mun o bɛ ozo feerew tɔgɔ la Bugunikaw fɛ yen ɲɛma an bɛ don min na ko bi ko fɛn b'a bolo fɛn mun na a ka kalan baara in ko a kɛlen bɛ dɔnni dɔnko ma ye a bolo ɲɛma n'a y'a dɔn n'Ala ma farati a yɛrɛ fa bɛ to a la wa n'a ma dɔn ko a ba bɛ to a la n'a tora dɔnbali ye e ko a yɛrɛ o tɛna to a la wa Patrick b'a ka fɔ la o ti dɔwɛrɛ ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye camion dɔ de bɛ yen ko a falen tɛntɛntɛn mun ye lɔgɔ la ɲɛma ko siga t'a la ko bolo ko a taara ka da o kan mun ye Buguni o kɔnɔna la ozo foro k'u ye bolo o ta ka da o kan nka kabi donni min kama mun ye camion kɔni n'a falen no lɔgɔ la tɛntɛntɛn kabi donni min kama bolo taara ka da a kan ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a kuma kɔni ko a cayalen no Buguni an bɛ don min na ko bi a ŋunuŋunu kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen no an bɛ don min na ko bi Buguni o kɔnɔna la Patrick b'a ka fɔ la a ko camion min yɛrɛ bɛna fɔlɔ nin ye tan i bɛ na ye k'a fɔ ko a falen dɔgɔ la tɛntɛntɛn adjudant chef min bɛ n'an kama ko adjudant chef Sulemani Damele ale ozo feere maaw ka cakɛla ye i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ ale de ye tɛgɛ ta ka da mun ye nin camion falen tɛntɛntɛn lɔgɔ o la nka kabi donni min kama ko min ye adjudant chef Sulemani Damele a ye tɛgɛ ta ka da mun ye nin camion kan ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ fo ka taa fara mun ye a ka chef de poste kan mun ye bagabagali kuma caman ko o talen bɛ k'u sɛgɛrɛ Patrick b'a ka fɔ a ko kibaruyaw y'a jira k'a fɔ a b'i n'a fɔ ko nin lɔgɔ mun kɛlen filɛ ka nin camion in k'a fan tɛ ko lɔgɔ in kɔni ko a b'i n'a fɔ ko a karila mun ye forêt classée mun bɛ n'an k'a ma ko Keyikɔrɔ ale bɛ san so o mara o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko kabi donni min kama mun ye camion kɔni a sɛnsira i ɲɛma ko mun ye ozo foro yɛrɛ fanfɛla la ko daba kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ wulila ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko mun ye ozo foro dɔw bɛ yen ɲɛma k'olu ye complice ye k'olu bɛ nin ko in janfa kɔni o la Patrick Baga y'a jira k'a fɔ a ko kɔni yɛlɛyɛlɛla fo ka taa se mun ye directeur régional ma n'o bɛ ozo foro maaw ka directeur régional ko fɔ Buguni tɔgɔ la n'o de Musa Fode Sissogo a b'i n'a fɔ nin ko in yɛrɛ la dɔw sigalen don a la kosɛbɛ Patrick Baga fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ka lɔgɔ kɔni ka a kari mun ye Buguni kɔnɔna la ka tɛmɛ yen fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛn'u na ko baara in kɔni ko a dabilala tayi o sabu kɛ mun ye commandant mun tun bɛ n'o de ye Seydou Dawo ye Seydou Dawo kɔni kun kalekan tɛ dɔwɛrɛ mun ye nin baara ye lɔgɔ tigɛ n'a tɛ tigɛ sariya kɔni kɔnɔna la a ɲɛma ko Seydou Dawo k'ale kɔni tun ye nin baara in ni ka a dangari kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye colonel Musa Fode Sissogo mun bɛ nalen filɛ nin ye n'ale directeur régional des eaux forêts kura ye Buguni ɲɛma ko ale nalen kɔni a b'i n'a fɔ donso kɔni ko o yɛlɛmana Patrick Baga fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko kibaruya dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ko a jubaju bɛ fo Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la yan ozo forow ka cakɛda ba mun n'o b'an ka jamana kɔnɔna la yan ko nin camion mun na a minɛlen filɛ nin ye ko a jubaju bɛ fo yen kɔnɔna la nka Patrick Baga fɔ la ko tiɲɛ don wa nkalon don wa maa si tɛ Ala ye kɔni ko o dɔn nka a y'a jira k'a fɔ ko nin affaire mun filɛ nin n'a bɛ nin camion falen tɛ lɔgɔ la n'a bɛ nin affaire in kofɔ ɲɛma ko a kuma kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara dɛ wa a kɛlen bɛ sababu ye mun ye directeur régional mun bɛ yen e ko ministre mun yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ eaux forêts kunna an bɛ don min na ko bi ɲɛma e ko o yɛrɛ bilalen tɛ fili kɔnɔ nin ko in kɔnɔna la wa Patrick kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye adjudant chef Sulemani Damele ani ka taa fara mun ye a ka chef de poste kan kabi donni min kama u ye tɛgɛ kɔni k'a ta ka da nin camion in falen tɛntɛntɛn lɔgɔ la k'a daminɛ a donni na fo ka n'a bila bi la ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye menace ye n'o ko fɔra a bɛ bagabagali ko fɔ ko o siya bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna la mun ye lasira nin ɲɛma u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko siga t'a la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali waati tɛmɛn'u na ko mission dagabana dɔ kɔni ko o wulila mission mun n'an b'a fɔ a ma ko mission commandé commandité a ɲɛmaya tun bɛ chef de cantonnement o bolo olu wulila ka taa ka fara garde nationale maaw kan ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Patrick Ba y'a jira k'a fɔ ko a nana ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ ko eaux et forêts dɔw bɛ janfa la o sabu kɛ hali dugu jukɔrɔ nafan fɛn mun don o bɛ bɔ mun ye Buguni a kɛrɛfɛ dugu ninnu na n'an k'a ma ko sanu i bɛ na ye k'a fɔ ko eaux et forêts dɔw bɛ janfa la ka ɲɛsin mun ye o dugu jukɔrɔ sanu ko in ma u ni siniwaw k'u bolo dilen don ɲɔgɔn bolo o de hukumu kɔnɔna la k'ale ŋunuŋunu kuma dɔw y'a jira waati tɛmɛn'u na k'a jira k'a fɔ ko min ye 10 tan ɲɛba i bɛ na ye k'a fɔ ko 10 tan dɔ kɔni ko o tilala maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la maa minnu bɛ nin réseau in kɔnɔna la ko 10 tan dɔ ko siniwaw ye o tila maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la Patrick kɔni ka fɔ la a ko nin ko min filɛ Buguni mara la an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko a ŋunuŋunu kuma kɔni cayalen don mun ye eaux et forêts fanfɛla la ko fɛɛrɛ ni dabali
ka kɛ jona ona to ko ni ye fɛn mun ye ne wuli ka jɔ ma kɛ ko dona na ta la ko a bɛ se ka kɛ ko ye ko min n'a bɛ ta ka maninfin k'u bolo da nafani filɛ ni an y'a sama ka bɔ la sira ni ale kɔnɔna la mun ye la rédaction ye ɲɛma olu ka fasiri don mari ma ka ɲɛma i bonya o b'a la Bokar Traoré bete n b'i fo k'i waliɲuman dɔn Bokar hali bi an bɛ taa ni fasiri ye min ye awɔ i k'a dɔn fasiri min bɛ n bolo kɔrɔ a bɛ bɔ sɛbɛn na waati yɛrɛ taara o a taara de a taara jɔn ka nin kelen in e ka nin kuru ka da n tɛ nin kalan an k'a kuru gawusu a to an ka nin kalan an k'a kuru min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ fasiri min ta o bɛ Mahamani Ture ale ka fasiri a b'o ko fɔ Mahamani kumanen bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon olu dɔ ani awɔ i k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ o dun bɛ ɲɔgɔn na jɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko association Amon Mali min ye awɔ i k'a dɔn silamɛw olu tɔnkɔrɔ ani k'a dɔn fantanw olu tɔnkɔrɔ a ko association min bɛ n'an k'a ma ko Amon Mali jumadon kalo tile 14 san 2022 Sorobabugu u ye wuli ka jɔ ani cɛsiriw kɛ min ye sogo ye awɔ i k'a dɔn k'a tilan awɔ i k'a dɔn musow denmisɛnninw maakɔrɔw maaw mana bɔra yɔrɔ yɔrɔ Kati a n'a ɲɔgɔnna caman ani association caman awɔ i k'a dɔn k'a tilan u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ association yɛrɛ ɲɛmayaba u bɛ maa min bolo u ye awɔ i k'a dɔn Awa Kɔnta Awa Gafuri a ko min ye awɔ i k'a dɔn serifucɛ muso awɔ i k'a dɔn association in b'o de bolo min ye awɔ i k'a dɔn ka tilani kɛ silamɛw ka se k'olu dɛmɛ a ko min ye olu bɛ fɛn o fɛn min kɛ olu b'a bɛɛ lajɛlen bila awɔ i k'a dɔn fasoden ɲumanya ani awɔ i k'a dɔn Mali kura ko awɔ i k'a dɔn o cadre de kɔnɔna na a ko min ye Amon Mali olu kɔni b'u disi gosi ni awɔ i k'a dɔn maliden ɲumanya awɔ i k'a dɔn ni o sira ye olu bɛ fɛn o fɛn min kɛ a bɛ tali kɛ o sira de fɛ Awa Kɔnta a ye u ka nin ɲumankɛ in a y'o kolo dun ni nin kumakan ninnu de a ko n'i ye jateminɛ kɛ association Amon Mali awɔ i k'a dɔn a bɛ fɛ k'a jira tuguni k'a fɔ maliyɛndenw ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ani kelenya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani k'a dɔn k'an ka diɲɛlatigɛw kɛ ɲɔgɔn bolo an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ni tilaniw ni awɔ i k'a dɔn ɲumanw caman ye i k'a dɔn u bɛ fɛ k'o de jira o de siratigɛ la mois de la solidarité ka fara mawuludu kan i k'a dɔn filɛ nin ye ka wuli ka jɔ kɛ a ko awɔ i k'a dɔn olu kɔni ye misi damadamaw sɔrɔ misi minnu n'olu sɔrɔla awɔ i k'a dɔn olu tun bɛ fɛ ka o sogo de tilan ni awɔ i k'a dɔn u balimaw ni ɲɔgɔn cɛ olu n'u sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kumana sogo a tilanna o cogo in de la a ko in ye min ye dɔwɛrɛ tɛ koyi an maliyɛnden damaw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni dɔ ka di ni di bɛ don min an ka jɛ ka di dun ɲɔgɔn fɛ ni awɔ i k'a dɔn jala bɛ don min an ka jɛ k'o fana min ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ o taabolo in de la association yɛrɛ ɲɛmaaba a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn nin bɛ fɛ k'a jira Mali danbe ye min ye ani Mali taabolo ye min ye association in ye baara kɛ ni awɔ i k'a dɔn o lahaliyaw ani siraw de ye association Amon Mali k'a bɛ to awɔ i k'a dɔn nin sira in fɛ waati bɛɛ lajɛlen ɲuman awɔ i k'a dɔn n'o kan ka kɛ min ye yiriwa ye awɔ i k'a dɔn u b'o sira de taama ani ɲɔgɔn dɛmɛ u b'o sira de taama don na nataw la ɲuman fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ n'o se b'u ye ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn fɛn de bɛ yen n'o se b'u ye tilani fɛn fɛn de bɛ yen n'o se b'u ye ni Ala sɔnna a ma u n'u seko n'u dɔnko bɛɛ kɛ yalasa ka se ka baara kɛ nin cogo in na o kumana sa association Amon Mali ɲɛmaaba min ye awɔ i k'a dɔn Awa Kɔnta Gafuri Awa Kɔnta wa ɲɛmaa bɛ don min na ko bi association Amon Mali wali jamana fama b'a la a bɛɛ b'a la n yɛrɛ b'a la ne b'a la bɛɛ b'a la o bɛɛ ka association don association Amon Mali a banna an ka foli bɛ a baarakɛlaw bɛɛ ye a ɲɛmayaso k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Bokar Traoré bete awɔ i k'a dɔn min ye kunnafoni ye awɔ i k'a dɔn bi ta in an b'o kuru yan sabu waati sɛbɛkɔrɔ taara kanuba ni dɛmɛba k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Asan Torino an ka foli b'i ye k'a f'i ye k'i ni cɛsiri o tɛ bita kuru an ka da yan ɲɛma y'a fɔ cogo min na bita an b'a kuru k'a da yan an bɛ a kɛ dunni kɛ limanɛ bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔnɔ ni ka taa bila mun ye jamana kɔkanna la waati min kɔni sumana ka di an ma waati kɔfɛlen a na ni jɔta ye sanga damadɔni yɛrɛ o yɛlɛla a sanfɛ o hukumu kɔnɔna la hali bi an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ɲɛma hali bi Ala kana ni basigi ye an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ ba Maliba ko fɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ sini tɛ yan sini nka yan'o cɛ Bokar Traoré bete an ka foli lase awɔ i k'a dɔn Yakuba Gindo ma Yusuf Sisoko i na awɔ i k'a dɔn Arama ka taa se Ami Mariko ma an b'u bɛɛ fo an bɛ foli lase Fatim Sakonɛ an b'a fo ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri Gawusu Keyita Gaston de fɛ awɔ i k'a dɔn nɛgɛw b'a bolo ani TikTok ale bɛ k'i wasa don o la kosɛbɛ Burama Traoré Jo Bɛrɛ Mamu Kamara mɔden o tuma an b'a fo ka waliɲuman dɔn min ye a ka ɲi Burama an b'i fo i ni cɛsiri ayi a ka ɲi waati sera an ka tuta sini bɛ yen ayi n bɛ fɛ ka sɛburu ko in wala siɲɛ wɛrɛ o tuma Bokar Traoré bete mon ami n ka foli b'i ye i ni cɛsiri ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mahamadu Mayiga Maimunatu Den Gafu Jɛman ka maa sini inshallah ni Ala ka jɛ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ a kɛtɔ bɛ nin kan teliyala kunnafoni ka ca a ka ca nin kana ɲina kɔlɔn Sidibe kɔ dɛ kɔlɔn Jabali an bɛ kɔlɔn fo
ka wali ɲuman wa sidibe ndo awai ka do min be talike Nura FM na Nura FM an be na minu yelma aw bi se ka family sura la ayo hakili to ala Dawda Sangare l'indépendant ale koni ya jira ka fo parti yelma ale koni ko min ya awai ka do eji ma minu be no lu sugandira awai ka do Musa Maraka mo ya jira ka fo ko lu ti jenai ni ala sona ma ko bina wuli ka joke ko inda awai ka do bugo jenninga o bolen goyi min ya awai ka do ministre des transports et des infrastructures Madina Sisugo akalla haliya min be o fana bina nyefo awye Nura FM awai ka do keneka zeniti bale ale kuma ni mboka ndo min ye yere wolo debu sur le rempart yelma awai ka do ka bato ajibi ni ka shuru do ni wati laban ngo nana boli dokera ambina kana nyefoli ke awye o fana kan aya partager o temene ngo ka buyi buguni min ya awai ka do directeur min be na be awa ojo fore togola ale ka tabulu ka kembala o fana o bina nyefo awye o bela jele temene ngo ka buyi mauludu min ye delegation lahutani o koni bulla o sira awai ka do shirufu kefe nyoro o fana lahaliya o bichugo mi awai ka do kuma ka min gembo kono ambina kan o fana wala elsa aw bisika family soro bela jele na o boli ngoy min ya awai ka do madobe na bi wele ko iba aidara usmani shirufu madani aidara o dedo iba awai ka do anake adafinye bochugo mai ni wati laba nungo nana fasiru kuma mbe akan kosobe kwa ye fendo fo ikado ka fo ko dine tigla maw ko lu welele do min ya awai ka do iba aidara aka o tablo nu welele do oka o fana ambina kana andado o fana na ndogo tebene ngo ka boy min ya anga aviation no be awai ka do sura suka aviation ko fo abe bunteni na fambe fe mondoro aye bunteni ke min be yada gali ani awai ka do Jafar Diko